autorité bɛ ka mun kɛ c'est bien parce que sunkalo in yɛrɛ dabɔlen don an ka ɲina ɲɔgɔn na mais an ye mun jateminɛ ça va bi kɔni 19 heures bɛ ka da di cogo la an bɛ se k'a ye ni jamana ɲɛmɔgɔw fɛ olu bɛ se ka mun fara a kan halisa pour que an ka se ka sɔrɔ ka sabati halisa jɔyɔrɔ min b'a la se ka fɔ ka ban tel que i b'anw yɛrɛ sigilen an sigilen filɛ an ka lavage de kɔnɔ yan hali k'a dan an ka lavage yɛrɛ marcheli ma groupe de b'an bolo yan nɔ pour que ka force di ci ma bon n'a fɔra an bɛ 1000 don gasoil la ka kɛ groupe la an bɛ mun sɔrɔ tile kɔnɔ n'i ye 1000 bɔ a la an ka tɔnɔ tɛ to bɛrɛ ye i y'a faamuya jamana jɔli ka d'an bɛɛ ye mais jamana jɔ fana tɛ kɛ ni dusu ye mun bɛ se ka se mɔgɔ mun ma u ka s'olu ma mun bɛ se ka se jamana wɛrɛ ma pour que courant ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka nɔgɔya ten. Sunkalo yɛrɛ kɔnɔna la courant jɔyɔrɔ tɛ se ka fɔ ka ban courant jɔyɔrɔ tɛ se ka fɔ ka ban hali k'a dan su yɛrɛ kɛli ma donc i b'a sɔrɔ sunkalo la bɛɛ mago bɛ courant na jisuma ko b'o la climatisation ko b'o la donc ko caman b'a la quoi donc courant yɛrɛ de nafa tɛ ban quoi n'i bɛ courant nafa fɔ k'a ban dɔrɔn i ma foyi fɔ. Courant ko la sunkalo daminɛ ka na se bi ma tile 4 in na alihamudulila wagati min fɔra an bɛ ka a nɔ ye n'a kɔni continuera ka sunkalo ko la funtɛni ko an b'a fɔ alihamudulila jisuma ko ni funtɛni ko ninnu vraiment a taabolo kɔni ka fisa courant ko la u ye min fɔ a bɛ ka kɛ voilà an bɛ dugawu dɔn hali bi ala ka dɔ fara nin kan courant jɔyɔrɔba de ka bon jamana kɔnɔ jɔyɔrɔ de ka bon y'a ye ni courant tɛ yen a bɛ dɔ fara a bɛ chômage tɔ juguya dɛ i y'a faamu a bɛ dɔ fara banditisme kan a bɛ chômage juguya mais ni courant b'an bolo vraiment alihamudulila cɛ dɔ tɛ baara la muso bɛ frigo baara de kɛ u bɛ se k'u ka musaka sɔrɔ soudeur bɛ baara de kɛ k'u ka nasɔngɔ sɔrɔ vraiment bon n'i ye courant jɛ cyber baarakɛlaw bɛ ten n'i y'a lajɛ mɔgɔ min bɛ gɛnkaminɛ kɛ ka balo o mɔgɔ de ka ca min bɛ se ka sara ta ka baara kɛ n'a ye. An b'a fɔ u ka dɔ fara ni cɛsiri kan ka dɔ fara cɛsiri kan surtout courant yɛrɛ bɛ fantanw de dɛmɛ fantanw ka hakɛ de ka bɔ a la ni courant bɛ a ka ca la mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ i plaint gouvernement côté de plaint parce que ne ye Mali yɛrɛ jateminɛ kɛ yɛrɛ de ka ca bon yɛrɛ kɔnɔ la ni courant bɛ a ka ca la an b'a fɔ alhamdulilayi an b'a fɔ alhamdulilayi o kun ye wele ka da n bɛ se ka min fɔ faamaw ɲɛna hali bi u ka hakili to courant ko in na o kun ɲɛna wele ka da ka fɔ.